مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن. الحمد لله القائل في محكم تنزيله وذكرهم بأيام الله ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين ambade interest fla jaba malikono malikoka kawfo ka wole mando oka jamuka krenka wati bela jeleni akodo ambe wati bamin kono sungolo kodo kasagani imam hasani la kiramodi ale bageli nisonjalu yirali ani ankara mo de bina boroke okan ka kon ankara mo ka manye amina dakunya fla foli de ama ankara mo Hamad Baro misigero benendo katima mogola kalanado. Imam, salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Korbasti. Baswiti. Demaya biti. Baswiti. Kalandeu. Barakane. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akramo Hamad Baroka foli koma sigine anabina baroke alakiramo de sanumanka Imam Hassan Jondi Imam Hassani Ray Bokolula Bangeyorola Damila. الحمد لله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أستاذ جوارا أمبي لجبا بلا جلفو مالكونا فو مالكوكا كفوري بلي كوتيمو أنفارا نوي براسو زمان السيد الشريف عثمان مدن هيدرا kan an baw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnyala min yɛrɛ sargelen bɛ Imam Hassan ka ko la n'o ye an ba Madame Haidara tanti Halima Dagamaisa an b'a fɔ hali bi ala k'u bolo mɛn u ka baara la baraji min bɛ sɔrɔ a la ala k'a da n'u bɛɛ lajɛlen ma. Sheikhna Imam Hassan ni i ye ɲininkali kɛ jɔn don tuma dɔ a bɛ fɔ définition fait définition a bɛ se ka na yɔrɔ dama dama na mais an bɛ définition yɔrɔ saba ta a fɔlɔ kuranɛ yɛrɛ ye mun fɔ Hassan na a filanan a mɔkɛ ye mun fɔ a la n'o ye ar-rasulul akram a sabanan Hassan yɛrɛ y'a yɛrɛ défini ni jumɛn ye ni saba an bɛna kuma o de la mais ka se ka ko fɔ dakurubaya la ni taara kuranɛ aya caman de bɛ yen min bɛ Imam Hassan ka fɛnw fɔ parce que n'i bɛ maa o maa n'i bɛ fɛ ka kuma maa o maa kan i b'a tigi ka titre de fɔ fɔlɔ a ka dɔn nin jɔn ye valeur jumɛn b'a la n'i taara ayatu tathir ta i bɛ taa Hassan sɔrɔ yen Imam Hassan bɛ yen n'i taara komi o ye mushtarakatu ye أهل البيت خصوصا أهل الكسائي الدور بمشتركات بنيون شيء بفنورو بين بنيوم لا مينا دون نيدونا آية المودة نو دي كانوا واجبي حسن ولا نيكو يسلمي واجبي بك حسن في نيبورا ولا يبتا آية المباهلة آية المباهلة mubahala tɛmɛna ɲɔgɔn masiyɛn o tɛmɛna kira ni nasaraw cɛ cogo min na kira y'a ka dukɔnɔmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de wele nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin ale yɔrɔ la abna'u yɔrɔ la kira ye Hassan ni Hussein de wele a sera muso ma a ye Zahara wele a sera ko i yɛrɛ a ye Seydina Ali labɔ donc ka tila aya min b'a fɔ ko ka seli kira kan o ye wajibi ye minnu bɛɛ kan k'a kɛ hadisa jelo nana ni y'a damina sihahusi ta yɛrɛ bɛɛ b'a f'i ye salatul ibrahimiya ye wa alihi ni Hassan b'a la o kɔrɔ ye jumɛn ye i ka seli yɛrɛ tɛ ɲa i bolo n'i ma sali Hassanul Mujtaba kan donc a yirila an bɛ fɛ ka kuma mɔgɔ min kan kuranɛ y'a défini cogo min an ye dɔɔnin fɔ a la waati cogoya kan kosɛbɛ kira bɛ mun fɔ an ye kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a b'a fɔ an ɲɛna
ako law kana al-aqlu rajulan la kana al-hasan ako ni hakili tun bɛ kɛ mɔgɔ de min jɔlen don bɛɛ b'a ye k'a tun bɛ kɛ imamul hasan de ye o b'a jira k'a fɔ hakili b'a la a b'a yɛrɛ kalama kosɛbɛ kira sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ an ɲɛna tuguni a ko hasan ma a bɛ k'a fɔ an ɲɛna de ashbahta khalqi wa khuluqi a ko e hasan e dancogo ni ne kira dancogo bɔlen min ɲɔgɔn ma wa i jiko ni ne jiko bɔ min ɲɔgɔn ma Allahu akbar a bɔra kira ma dancogo la wa a bɔra kira la jiko fana la o tɛ bali an na parce que an ka fɛnkɛ kɔnɔ i bɛna ye imam hasan bangena sunkalo tile 15 ni bilimuna saba an bɛna don sunkalo la a ti mɛn donc labɛn minnu kan ka k'a la olu bɛ yen karamɔgɔ bɛna kuma o kan a ye san 7 de kɛ n'a mɔkɛ ye n'o ye rasulul akram a bɛ ka nabiɲumanya jimi a bɛ ka tarbiya jimi a bɛ ka nɔɔrɔ jimi a bɛ ka fayida jimi san 7 san 7 in bi wasa kɛ ka hasan ka ɲɛnamaya bɛɛ kondi ka taga hɛrɛ danna a ye san 7 min kɛ ni a mɔkɛ ye ale yɛrɛ don hasan yɛrɛ don a ye mun fɔ a yɛrɛ ma waati min na ni a fa fatura ale de kan ka sigi fa nɔ na donc fa ka kalandenw kan ka bila ale de ka bolo kan o k'a dɔn ale ye min ye a nana jɔ a ye kutuba kɛ a ye dɔ fɔ fa la mais o tɛ anw ka baabu ye a nana a bɛ k'a yɛrɛ présenter u k'a dɔn ale ye jɔn ye a ko man arafani faqad arafani aw cɛ la maa min bɛ ne dɔn o banna o tigi kan dɔn a ko nka ni maa min ma ne dɔn wa man lam ya'rifni fa ana al-hasan ibn muhammadin nabi sallallahu alaihi wa sallam ko n'aw ma ne dɔn ko ne de ye hasan ye min ye muhammadul mustafa den ye a ma fa mu den dɛ a ko a den parce que kira yɛrɛ tun b'u wele ten de n denw a ko i ma ne dɔn hali bi a ko ana ibnul bashiri a ko ne de ye cɛden cɛ min ni ala y'a ci ka na muminu nisɔndiya ni aljanna ye hali bi n'i man dɔn ana ibnul naziri ne de ye cɛden cɛ min cira ka na bagabagali kɛ jahanama kɔlɔlɔ la a ko hali bi n'i man dɔn ana ibnul da'i ilallah ko ne de ye maa ye maaden ye maa min ni a cira ka na danfɛn bɛɛ lajɛlen wele ka taa ala ma a ko hali bi n'i man dɔn ana binu sirajil muniri ne de ye lampan yelenden ye min lumière ye diɲɛ bɛɛ labɔ a ko ne de y'o den ye ne hasan ne de y'o den ye a ko hali bi n'i man dɔn ana binu ledi ursila rahmatan lil alamina a ko ne de ye cɛden ye cɛ min ala y'a ci ka na hinɛ ka kɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ye a ko hali bi n'i man dɔn ana min ahli albayt alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathiran a ko hali bi n'i man dɔn ko ne de ye sokɔnɔmɔgɔ ye sokɔnɔmɔgɔ minnu ni ka sɔrɔ ala y'u sanuya danna ka bɔ jurumuko bɛɛ lajɛlen la Allahu akbar a ko hali bi i ma ne dɔn dɛ ko ana min ahli albayt alladhina kana jabra'ilu yanzilu alayhim wa minhum kana ya'riju a ko ne de ye sokɔnɔmɔgɔ ye sokɔnɔmɔgɔ minnu ni jibirila tun bɛ jigin olu kan waati bɛɛ lajɛlen wa a yɛlɛ yɔrɔ ka taa sanfɛ a tun bɛ kɛ o sokɔnɔna in de ye ko ne de ye o sokɔnɔna in den dɔ ye Usa Jawara a ka ca kosɛbɛ dɛ kojugu hali bi a b'a yɛrɛ de kofɔla ale ye jɔn ye u ka se k'a dɔn a ka position ye min ye an ka n'a bɛ min f'u ye u kana sɔsɔ parce que y'a dɔn silamɛya kɔni a tɛ b'a la kira yɛrɛ sɔsɔra yɔrɔ min kuma tɛ a denw n'a mɔdenw kira yɛrɛ ka waati la a dala minɛna k'a sɔsɔ fo sahaba dɔw wulila k'u bɛ n'o ye khawarijiw mɔ kɛ k'u bɛ dankara la kira k'o k'a to yen yaya donc Hasan y'a yɛrɛ taarifu ta Ustaz Jawara donc ni ala sɔnna an bɛ segin ka na alhamdulilahi rabbil alamin an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen télésirila sanfɛ ka da waati yɛrɛ ni a cogo kan an bɛ imam Hasan ale ka bangeli waati la ani an karamɔgɔba de bɛ ɲɔgɔn fɛ Hamad Baro min sigiyɔrɔ bɛnnen don
katima mɔgɔ lakalanaba don welelikɛlaba don ka taa Alahu Taala ka diinɛ sanuma ma an karamɔgɔ Imam Hasan an y'a dɔn sisan Ala ka fɔli la la an y'a dɔn kira ka fɔli la la an y'a dɔn a yɛrɛ kumali a yɛrɛ ka k'a yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka bila Imam Hasan a yɛrɛ ye dawuru dɔ kɛ a ye jɔyɔrɔ dɔw ta bɛn ɲinini na kelenya ɲinini na adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se ka dɔ fɔ an ye a k'o baaraba ninnu na alhamdulillah Ustaz Jawara bɛn min ni k'a sɔrɔ Imam Hasan y'o dawuru ta a ka bon kosɛbɛ an b'an da maga a parti yɔrɔ dɔw de la a parti yɔrɔ dɔw bɛ yen an b'an da maga o la n'o ye a fa ka banni kɔfɛ Imam Ali Imam Ali k'a to sikara de kɔnɔ a ye a denkɛ wele n'o ye Hasan a ala sigi a ye kuma dɔw f'a ye an b'an da maga olu la o kumakan ninnu kɔnɔ Hasan ye baara kɛ ni olu de ye a ye kaida dɔw de d'a ma règle dɔw de d'a ma a ka baara kɛ ni olu ye ale kɔfɛ wa Imam Hasan ma bɔ o règle kɔnɔ a ye baara kɛ ni olu de ye o règle dɔ ye jumɛn ye ka ɲali kɛ société kɔnɔna na o de kama a bɛ fɔ ko Imam Ali a b'a ɲɛfɔ ɲɛna a ko wa alam a ko n den a dɔn a bɛ sikara de la a bɛ ka nin fɔ a ko a dɔn anna Muawiya sayukhalifuka kama khalafani a ko Muawiya bɛna i fɔɲɔgɔnya i khalifaya in nɔfɛ i n'a fɔ a ye ne yɛrɛ fɔɲɔgɔnya cogo min waati koron kama an tɛ don histoire bɛɛ la janjo min tɛmɛna Muawiya ni Sayyidina Ali cɛ ghazwatu Siffin ni fɛnw na n'an da maga la an bɛ bɔ mawduw kɔnɔ a ko wa in salahtahu n'i ye négociation kɛ ni Muawiya ye كنت مقتديا بجدك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في موادعته بني دمرة وبني أشجار أكو ني نغوسيراني معاوية يه أكو إي موكلا دي إي موكفانا نغوسيراني كبيلة دو يبو من ويلي بني دمرة أني بني أشجار كرا يولو نغوسي كرا يسلوه الهديبية كرا سلوه الهديبية كرا كونفانسون من تمنا كرا ني Kureishu cɛ a waati mushriku de don filankafo don i fiye jate mais o ma kira bali a ka convention signé a n'u ni ɲɔgɔn cɛ plus pire que ça kira n'a ka sahabaw bɔra de k'u bɛ taa Makka convention in kɔnɔna de la u ko ɲina i ti don i bɛ segin fo san wɛrɛ an b'o bila convention kɔnɔ kira y'a accepté kira ma sɔn ka taga a y'a accepté a seginna fo san wɛrɛ esi jate donc ako fa in aratta mujahadata aduwika ni dun ko de ko fo iki jugu kele falan yasluha laka min shi'atika ma yasluhu li abika ako deme ba munu menela nu bi kele nya don ni ne yu degi kele la na mu kele keni oye o nyona te ka jamaw la de abeki bulu baray ka be ki bulu baray ko min bɛ janfa min bɛ yen ne bɛ dɔ kalama la i mɔkɛ y'a fɔ ɲɛna o donc e ka sulhu kɛ o sulhu min n'a fɔra Imam Hasan al-Mujtaba Sheikhana a ye baara kɛ ni o de ye o sulhu baara kɔnɔna de la a ye accord damadamani signé ani Muawiya cɛ accord damadamani o accord damadamani kɔnɔna na ante amban pampana voilà olu di amma voilà an ka se ka amban pampana ka se ka ɲɔgɔn la sɔrɔ o jamana in na ma accord fɔlɔ taslimul amri ila Muawiya ako meso ka khalifaya in toyi ka di Muawiya ma ala mba kɛ ni condition de ala an ya'mala bi kitabillahi wa bi sunnati rasulih Muawiya ka baara kɛ ni ala ka kitabu ye a ka baara kɛ ni sunna ye wa a ka baara kɛ ni maa minnu tɛmɛna ɲɛ ni kiiri la n'o ye ɲuman kɛ kiiti kɔnɔ a ka baara kɛ ni olu ta ye o y'a condition fɔlɔ de a condition filanan o de an yakuna al-amru lil hasani min ba'dihi Muawiya e kɔfɛ khalifaya in a bɛ diinɛ de ma فإن حدث به حدث فلأخيه الحسين وليس لمعاوية أن يأهد به إلى أحد
ako akorin filana ni e Muawiya te khalifa be segine de ma nga ni ne fatura ka ko enyadu wal hal Hasan fatura ka ko Muawiya nye Allahu akbar wallahi ba don ko nunu nte ko dugulendo nterge Sa Jawara wallahi amba dia de la amba dia de la ambetla ka se doso Ibn Taymiya ye no ye alaka herakaye khawariju yere ka ala fulanai Sheikh Baro alaka herakaye Hasan ga ngateme ako kuni fenkera ni ne fatura do donc ko ibe halifa ibadi Husaini ma Allahu akbar beba don Hasan fatura Muawiya ka wati dila bisi Muawiya di posene di amusoma no e Ja'da bintul Ash'ashi akadi Hasan ma Hasan ka poison dumu a fonora fuka nugu dimbo fono fe ka kila ka fari yele mafuka ki verti e poison no fe ni so mada yere fajiri da fela koyi wallahi ni ko damina di bengai sabana ama ban folo ako walaysa li Muawiya an ya'hada bihi ila ahdin ikana khalifa di ma wera mani Husaini te adun sabatira ka fo ayadi mo wera ma ayadi wallahi Usay Jawara amma pansino ni dama sabana indama ni dama ambe elejo kala do asabana no fana kodu belebele an yatruka sabba amiril mu'minin wal qunut alayhi an yatruka sabba amiril mu'minin wal qunut alayhi nkoroy aka Ali nenni dabla wa aka Ali dangali dabla kali nini dabla Ali meninde muslimu yere unati Ali kira to Muawiya tumbe itunte kere masjid Umawi min Dimashq al-Mami bay nima Sayyidina Ali neni ka kutubala Ali kili mo tumbe Muawiya ka jamala mo tumbala Ustaz Jawara ba wele ko miswaru ale tumbe Sayyidina Ali nani ka danga sogoma shiya bi wulunla aba danga wulafe shiya bi wulunla Sheikh Baro ni rebaira na ka foko mun be sena bi shirifu no fe shirifu la karni la jagali fe kusabe kokoro de do mi damne na kira yere balole sika fuitala abalole nyana ala ka shirifu la kishi amina ya rabbi ala kula kishi amina ya rabbi alisa Imam Hassan ay joro barita ben kusabe ni ko société ko ben kusabe ni ko fon fe parce que ben ko kusabe alisa ay joro minta adama de un cheglanina aka nyina maya ko so fanya ala alisa kusabe hali bi ambena bunudu nanana ako bunudu walma ngata muhimu bawla kana ta wati kana anta antega ako ibe fere beke ala anna an-nas aminuna haythu kanu min ardillah wawiya ika sécurité di kiraka sahabo ni kira no fe mo islamuma ube duguma kolo yororo ka ke sécurité la en tant que edebe khalifa Allahu akbar في شامهم وإراقهم وحجازهم ويمنهم وأن يعمن الأسود والأحمر وبشام ديو وبإراق ديو وبيمنو إكا سيكوريتي دوما إكا نوفغا وفنا يدام قدوي أستاذ جاورا بسكي أمبي تمن إن الله سلامة a condition were jumani ako wa ala amani ashabi Ali haythu kanu ma munun tumbe Ali no fe kuma fatura ika dana ya du ulu fanama ubla en sécurité la ko Ali no fe moshi ikana degunse ama wa iku korshi iku ka demba ya koloshi iku ka nafulo koloshi وأن لا يتعقب عليهم شيئا ولا يتعرض لأحد منهم بسوء إكنا كجولا سوما وكو من تمنا إني علي تكللا كافو مغدوك مي علي نوفك كادم معاوية كا سيسا يبنا فانزانزي دي كولا أنا سونكو كي نوفي مغنونا الله أكبر يبنوني wa mo kilo kilenka hake mini iko tigila mo ka hake di ama
وأن لا يبغي للحسن بن علي ولا لأخيه الحسين ولا لأحد من أهل بيته كوا إكنا تنولي كولا سي نه حسن ما إكنا لا سي حسيني يرما نكوفي نونو يبنكوي مي نكاسورو إمام حسن بباركني أي أستاذ جاورا nga a benkan kono tawna pese yalo histoire o yalo ko at-tarikh la yarham histoire te hina don ni mi sebena histoire la a beti fode pese ni ya be fo fana bi nyani ke nga yoro mimbe na jengelen do ni activité ka nyafa ka fo o bi fo pese Muawiya e kun sembe ka ta yere dena noye Yazidi benkan min ni Hasan ko mbe kalifaya dima i kana dima wɛrɛma ni ne tɛ walima Husaini tɛ presque bɛn u bɛnna fɛn minnu kan a majorité bɛɛ Muawiya ye cɛ ka bɔ a la a y'a bɛɛ janfa a ye janfa k'a la minnu tun bɛ Ali nɔfɛ a caman bɛ yen u minɛna ka faga an y'a kuma fɔ a dɔw yɛrɛ tun bɛ Muawiya nɔfɛ Ustaz Jawara ni tellement Muawiya tun ka d'a ye a tɛ Ali fɛ n'i ye Muawiya tɔgɔ fɔ dɔrɔn a b'a fɔ sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar. Hasan juguya kama. Juguya kama. Min kan ka fɔ Hasan. Ya dɔn n'a fɔra Muawiya ko nin ma ko sallallahu alayhi wa sallama ni i y'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ ma min tɛ nabi ɲuman ye est-ce que i ye kojugu kɛ mais pourtant a bɛ dossier kɔnɔ a bɛ tariku la k'a fɔ a tigila maa tun bɛ sɔli Muawiya kan n'a tɔn kullama dhukira isma Muawiya kana yusalli alayhi bughdan li aliyin. A tɔgɔ de ye Miswar ibn Mukhrima. Miswar ibn Mukhrima o de don wa Bukhari ye riwaya min a bolo fana y'a dama dossier. Ni Ala sɔnna an karamɔgɔ Mali Baro i yɛrɛ b'a dɔn nin ye baro da fɛrɛlen de ye kosɛbɛ baro in ka di kosɛbɛ ka da waati yɛrɛ ni a cogo kan kosɛbɛ Imam Hasani a kofɔli jagoyalen don kosɛbɛ ka kɛnɛ sigi a tɔgɔ la ka ɲumanyaw kɛ a tɔgɔ la o ye jagoya ye silamɛw kan kosɛbɛ o kɛbagaw kosɛbɛ folikan jumɛn b'i bolo dugawu jumɛn b'i bolo ka se diɲɛ maa ma nin ko in na. Alhamdulillah Ustaz Jawara maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kira somɔgɔw ka sigiw kɛ kira mɔden kɛ n'o ye Jafaru Sadiki a kumana la a ko don dɔ la a ka sahabaw sigilen a ko ma ko rahimallahu man ahya amrana ko Ala ka hinɛ bɛ maa kan Ala ka nɛɛma kɛ maa kan maa min ye anw ka ko ɲɛnamaya qila ya ibna rasulillah e kira den كيف نحيي أمركم أم كاكو نينما يجودي أكو فرح يفرح لفرحنا ويحزن لحزننا أنغا نيسو دياكو أبو كاكا نيسو دياكوي أنغا ديسوكاسيكو أبو كاكا ديسوكاسيكوي الله أكبر donc ni kewale min filɛ ni riwaya kɔnɔ tan an y'o ye an karamɔgɔ ka denbaya la ka daminɛ an karamɔgɔ ka n'a bila a ka sotigi muso kelen o kelen a bɛɛ ye kira n'a ka denbaya ka jɔyɔrɔ ta wa a ko fana la sika foyi tɛ min na ahlil beitiw ko de an bɛ shafa'a k'a tigilama ye ka kɔn ahlil beiti ye ko tigi ye min ye Muhammadul Mustafa a y'o de fɔ a ko ale kɔfɛ maa min hakili tora a ka denbaya la a ka ahlil beitiw la shirifu la a ko lahara jo don maaw kamana guwanen ne de bɛ kamanagan bɔ e la Allahu akbar ko ne de bɛ ka kamanagan bɔ Allahu akbar Hamad Baro waati gula alhamdulillah foli k'an ye wallahi foli k'an b'a lase télé Chérif la lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Inshallah Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di hali bi an fa an'an karamɔgɔ Seyid Chérif Usman Madan Haidara Ala k'an ɲaamɛlen to a an'an baw bɛɛ lajɛlen khasatan Madame Haidara Halimatu Dagamaisa Ala k'u bolo mɛn u ka baara amin Allah ta'ala alhamdulillah an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo Cheikh Hamad Baro laselikɛla don mɔgɔ lakalana don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Katima ɲininikɛlaba don ne arabuw k'a fɔ ko bahisu don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ye nin bɔ dɔnni min na Ala kana dɔnni ban
farikolo min y'a di Yarabi Ala kana farikolo in jeni Ala k'a kɛ walanda nafama ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye wa haza salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maula Hassan, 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 Maula Hassan.